Malikono ani Maliko kanga fulne wali mando be kata awroni bi Malika don kibaru wati e bi jumado e janvier kalo klemuga ani woro bafla ani M1 nani aya bismillah bi Malika kuna fonu keneka Ambe awla dunia ka fo mi me etalike aywa bi janvier kalo klemuga ani woro bafla ani M1 nani ikado ka fo fajiro fo ma nyema no e colonel Assimi Goïta aye mamuni barake jamana ye ayu wali nyumando ne ka keni aywa ubo ya ni medaille ikado ka fo bi jumado janvier kalo klemuga muga ani woro bafla ani M1 nani jamana nyema excellence colonel Assimi Goïta o mi ye fajiro fo ma nyema ye wa mi metalike ordre nationaux o nyema bado ikado ayeni laje aye anyema ke mede nundiri mega ke aywa kuluba salle de banque ekonana ni laje akera sowie ikado kafo mamu ngaboyongo uru kase ka douala uru konye ikado kafo barabake jamana ye awa ku wali mando ka bara konana ni laje ngara sowie kama chama faranyonga ina fo fradero fo o ministre nyema ikado kafo ale tumbe a keneka kata CNT onyema ani ministre minyasne do anga maraw chama bolu mo ale tumbe ni no fo no ye gouvernement ka mala selai fo kata se gouvernement ma chama uru tumbe a keneka bime jamana nyema awa ikado kafo ka chef de cabinet kofo aywa ale tumbe fo kata se secrétaire général mais présidentiel la uru brezile tumbe a keneka ayala kafo aywa médaille suya nani ore dira ni bara insibe o médaille suya nani mi ndira oui, grade de la dignité des grands officiers de l'ordre national, Katasse commandeur de l'ordre national, officier de l'ordre national, ani chevalier de l'ordre national, nous connaissons dira à quoi au CV. Awa mime talike Mali konana, ikado kafo awa chancelier des ordres nationaux du Mali, awa ale konye aka malase. Aye odam neni foli ani tanuye kanyesi aywa sankura re jolima kanyesi malide bela jirema na krengrena igado kafo aywa mamunu mina aywa medaille insoro adondo akakorofo konana aywa aye boya masegita kanyesi aywa tashibla kanyesi civil ani finitiru munu ni urubina jamana kola igado aye tashibla kanyesuma otemene kofe aye foli krengren kanyesi frajero fonga manyema manu e colonel Assimi Goïta akeme ka wuliga jominge wala sa jamana biseka lafia chiko mina adasira uru bela jiremo otemene kofe ni jachimuna ke ni fia kura mi yere chile anga jamana konna na okera aniso jako baye mamu ngabongo uru kanjiga donani barawla mame meka ameda dike we general de brigade Amadou Sakafuru Egeye Muraye ambe awla dunia kafo Mali ale ni risi jamana ni nyonje ikado kafo fakata se Burkina Faso ani risi jamana ni nyonje ma alala kafo irishu ko ni nye aywa bleu o toni ba mugani duru ikado yobla Burkina Faso oka bloka ina fo laidu mintaru ye risi jamana nyema fe no ye Vladimir Putin ye la je mingera aywa Saint Petersburg mingera juillet kalo temene bafla ani mugani saba aywa ni ble munu ble na bita toni ba mugani duru la ikado kafo aywa a dili obara udam na bijuma janvier kalo kile mugani woro bafla mugani fla akera wakadu o mi Burkina Faso fa bay aywa ni ble abeti kanyesi mamunuma oye degumbe mamununga ikado fokata se mamunun bora usigirola awa kelenye kata usigirowla ikado kabeta kanyesoma ani aywa jate wale tigala moye munu faubune unila no soda suye of urufala to munu benino kabe nyesi uruma mami en korfo dandige oye ministre mini yisi nyaptine do armadi ko sabatelema Burkina Faso jamana konana no e nandi some ale ni korfo dandige li ike Right, ambe awla dunia ka fo aywa fuli ni boya masengi ko taraka nyesi frajiro fo ma nyema mo no ye colonel Assimi Goïta fo kata se aka gouvernement ka sabu ke ikado ka fo ye wuli ka jomi ke ni ka dansigi aywa benga so mi ngara alise jabana ko na ba wuli ko accord la ka keme ka hakina min daniye malika yereya ko ni na ke sabu ye ko todo sinzino wa ko mali yere ye misali baye farafina ko na bi wa ku ko ni me Assimi Goïta ko kube o walela o be jamana nyema ko no ye colonel Assimi Goïta hameta jamana woro konna na hameta Senegal jamana kono hame awla dunia ka fo Senegal jamana nyema no ye Macky Sall ye ale ko nye ikado ka fo mobili keme duru ani tan duru ayo bloka brigade nationale des sapeurs pompiers uruka bloka
a kɛra lajɛ sen fɛ bi Senegal yɛrɛ ale pankurutigi kɛnɛ kan u bɛ pankurutigi kɛnɛ min wele ko ayiwa aéroport Léopold Sédar Senghor ayiwa ni bolimafɛn minnu dilen filɛ nin ye ayiwa Senegal a sapeurs-pompiers ma jamana ɲɛmaa ale ka ŋaniya don walasa protection civile bɛ Senegal kɔnɔna na u bɛ se ka wuli k'u jɔ cogo min na k'u cɛsiri adamadenw u n'u bolominɛnw o lakanani nasiratigɛ fɛ a ka laseliw kɔnɔna na n'o ye Macky Sall ye a ye a jira k'a fɔ lakana basigi Senegal kɔnɔna na i k'a dɔn ko o ye ale ka hamina fɔlɔ ye o la i k'a dɔn k'a fɔ Senegal ale kɔni b'a fɛ Senegal kɛ misali ye kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn k'a fɔ axe n'o ye jɔsen sabanan ye min ni o kɔni bɛ ka kɛ kunkɔrɔta ko ye ayiwa Senegal lakanabaaw fɛ olu bɛ wuli ka jɔ la sanga na ka waati walasa buna hadamadenw bolominɛw u bɛ se ka lakana cogo min na Senegal jamana kɔnɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnen brigade nationale des sapeurs-pompiers i k'a dɔn k'olu jɔyɔrɔ ka bon a ko la kosɛbɛ o la jamana ɲɛmaa Macky Sall ayiwa mobili bɛ 8e de finale o ntolatiw bɛ daminɛ sini i ka dɔn ka taa kuncɛ tarata dɔ la o tuma ntolati minnu bolodalen don olu filɛ nin ye ayiwa sini sibiri janvier kalo tile 27 2024 nɛgɛ ɲɛ 17 waati Angola ale ni Namibie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen na Cardo janvier kalo tile 28 2024 nɛgɛ ɲɛ 17 waati Guinée équatoriale ale ni Guinée Conakry olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen na nɛgɛ ɲɛ 20 waati Égypte ale ni RD Congo olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn n'o janvier kalo tile 29 2024 ayiwa nɛgɛ ɲɛ 17 waati Cap Vert ale ni Mauritanie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sénégal ale ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ su nɛgɛ ɲɛ 20 waati n'o ye 20h ye tarata janvier kalo tile 30 olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 17 waati o waati kelen o don kelen na sufɛ nɛgɛ ɲɛ 20 waati n'o ye 20h ye Maroc ale ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ dugawu don kɛ sa Aigle ala k'u jɔ se